هربا أبدال أبراهات أو أسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي صلي وسلم دائما أبدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي على تنوك على ولي من نوك صلي مصطفى كان سود نسان مو أنا كصحابة كرنج رلون أني ما من تقولوا لني بارا يمان كليه فوق سيدون لبا ما على خنين أو بلا جلين يولا نمبر أما فوني فولكان من دمنا كشيا كمانشة هنا يا لبا يباركي أما دين تبشرف لا جبا ملكنا ملكك أما فوق ولي من دون سان أنا واتي بلا جلين أو كني ما دليلا بوجولي كنا كنا نما ولا دنيا كفو أمبي بماكو كنا مي مولكو موربابوغو لا دادو سانغوسا موربابوغو سلام مسوبي فرانيونga ka ala kiraba Muhammad kishini nema baya ka bangeni nusodia wunyana maya ni wajuli kena basigiliye ka welebla ankara mogoma ka bo fambela jelen fe nina olla dala klena welebla la alislama jamama aslama uye wele jabi ka bo fambela jelen fe bara unundona ni ankara mogo ka laseliye ala kiraba Muhammad kishini nema baya aka jogo bawkan anaka fsamantiyaw kan misralo la anga je anga nyimadaw fe ele nyeshilembe oluma nubi boyen soroni soye nubi boyen soroni alkaba ye o nyangoya ye olu mine donc olu ya nyini ka fo ko bina alkaba ko ka nyogona jojo olu fe tuma mina nu yo nyogona jo u fe arabu uka keleya ukabu do bora magan jamana na atara ni soyin soro ka fo ni soyin de bina bla ka se ka alkaba ka o sinaya ale fana tara kata bana kota ko ke uka misiri konona kuma mina nu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ nu ya don ka fɔ ko ni kɛbaga ye makanka dɔ ye a fana y'a laɲini k'a fɔ ko ale bɛna makankaw ka so k'ale bɛna o ci n'o ye alikaba ye a ye samaw wuli a do olu ka dɔnniya an'u ka kodɔn o sera ka se ka sama kolo ka kɛlɛ kɛ ni a ye u wulila ni o sama ninnu ye k'a fɔ ko bɛ taa alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko bɛ taa a ka dugu ko bɛ taa o ci Allah subhanahu wa ta'ala ye olu halaki an b'o kala kuranɛ kɔnɔ alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول كما بلندن نيا الله ينكوبنا الكابتشي odun fana bena ala kira bangi sandema sound mi jateni o jogoyaw de ni ala sona ko ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam abi bangi sami ka alkaba labla o san jugu kase ka usa ko alkabala o san akunti kɛ ala kira ma tɔgɔ ɲuman ye ala kira bangina alkaba ci san o de kun bɛna fɔ tellement que Allah subhanahu wa ta'ala mago bɛ a ka ciden na tellement que Allah subhanahu wa ta'ala a ka ciden Allah subhanahu wa ta'ala a ka tɔgɔ dumanya o sabatili o ka di Allah subhanahu wa ta'ala ye ala y'a ka ciden tɔgɔ a y'a ja sama kɛlɛ san n'a fɔra ko sama kɛlɛ san dɔrɔn a bɛ dɔn k'a fɔ alakira bangisan dɔ de bɔra nin dugu in na k'a fɔ k'a bɛna alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ka dugu ci dugu bɛ bonya sɔrɔ ni fɛn min ye ka na o ci Allah subhanahu wa ta'ala ye alakira tɔgɔ ja ka bɔ o yɔrɔ la i b'a dɔn k'a fɔ ala mako bɛ alakira la i b'a dɔn k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ye alakira labɛn i b'a dɔn k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala y'a ɲini ka alakira k'a tɔgɔ bonya alakira bɛ bange don min su fana pour que k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ nin ko ti ko denni ye
alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam abi bangito min shu Allah subhanahu wa ta'ala ye ayira diɲɛ maramasaw bɛɛ lajɛlen na a don su k'a fɔ ko dɔ kɛra ko dɔ bangina tuma min na alakira bi bangi a don su boli fɛn o fɛn n'o bɛ alikaba sanfɛ a bɛɛ lajɛlen bɛnna n'a yɛrɛ ala b'o kɛ kun jumɛn kan alakira kanu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alakira bi bangi don min su a b'a sɔrɔla tasuma dɔ bɛ farisiw bolo n'a bɛ fɔ bi pɛrisiw tasuma dɔ b'u bolo u ye san ba yirika de kɛ o bɛ tasuma in bato tasuma in tɛ dugan a t'u kunkolo yɛrɛ la k'a fɔ tasuma in k'a bɛ dugan nka tuma min na alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a bangedon su o tasuma in a duganna ala bɛ nin kɛ kun jumɛn kama ka se k'a yira k'a fɔ a ka ciden sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ka kɔɲɛ ka bon a bolo ji dɔ fana bɛ sawakaw fɛ o ji a ji bi sɔn de n'a ma sɔn a ji bi ja a bi san ba yirika kɛ ji in ti ja parce que o b'a sɔn de alakira bangedon su ala subhanahu wa ta'ala ye ji in ja ala bɛ nin kɛ kun jumɛn kosɔn alakira ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a kanu yirali a n'a ka koɲɛ bonya o yirali Allah subhanahu wa ta'ala a bi ciden di an ma waati min na a ye ciden ci an ma k'a sɔrɔla a yatimɛ lama don kɔrɔ ye alakira bi bange waati min na o y'a sɔrɔla a fa o tɛ diɲɛ kɔnɔ alakira ma fa ye alakira ma nisɔndiya den ni fa bɛ nisɔndiya ko minnu kɛ ɲɔgɔn na alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a m'o sɔrɔ a ka denmisɛnniya o kɔnɔna na a bangena a yatimɛden lama nin bɛɛ lajɛlen ye misali ye an ye o de la ni ala subhanahu wa ta'ala ko alakira kɛra ladege fɛn ɲuman ye aw ye nin bɛɛ lajɛlen de b'a kɔnɔna na ni mɔgɔ min ko ne tɛ se ka ala ko kɛ ka ɲɛ ka d'a kan ne fa fatura a fitinin alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ale yɛrɛ ma fa ye a ɲɛna donc alakira bangena a yatimɛ lama ala taala y'o kɛ kun jumɛn kama mun kosɔn hali bi ciba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a bɛna bila mission min na mission gɛlɛn don a bɛna bila fɛn min na fɛn gɛlɛnba don o fɛn gɛlɛn ninnu na ni lamɔ cogoya ninnu olu bɛɛ lajɛlen de b'a la ka bange k'a sɔrɔla i ma i mansa i ma o ye i ɲɛna Allah subhanahu wa ta'ala a ye alakira di an ma nin cogoya in de la o de la yatimɛden ka koɲɛ min don a hukumu a ka bon alakira ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ana wa kafilul yatimi ka hatayni fil janna ni maa min ka baara kɛra yatimɛden bonyani ye ni maa min ka baara kɛra ka se ka yatimɛden ka tɔbɔtɔ ni maa min ka baara kɛra ka yatimɛden ka dusu suma k'i k'a dɔn k'a fɔ i ni ale ala subhanahu wa ta'ala ka ciden aw bɛ tan fo alijinɛ kɔnɔna na a furu nafolo bɔ nin cogo la ta a kɛra ziri dakan ye de wallahi muso dɔw ka furu bɛ ka segin a kɔ don ko nafolo dɔgɔyara o ye kira mandon mɔgɔ dɔw fana ye o fana kɛbagaw bɛ yen o an ka jateminɛ an kana ɲinɛ an bɛ seli cɛ min tɔgɔ la o de ka furu kɛcogo filɛ kana ɲinɛ kɔ komi ne ye 20 de fɔ anw b'a faamu o de la n'o tɛ nafolo caya to o bɔ an b'a hakili to nin na kosɛbɛ furu tɛ bonya gansan an ka kira kisi nɛ b'a ma a y'a fɔ
ako muso n'a y'i da ni furu nafolo dɔgɔya o ko furu barika bi bonya i ta ye ni muso min furu nafolo dɔgɔyara ka tɛmɛ i ta kan o ka furu barika bi bonya ka tɛmɛ i ta fana kan ja furu barika dɔ fana bɛ nafolo dɔgɔya la an balakaw an ɲinɛna nin kɔ ni ne senba bɛ a ka furu barika la ja anw fana sen bɛ an denw ka furu barika dɔgɔyali la e ka karamɔgɔw ɲininka ta ko an ba Fatumata furu nafolo u k'o da f'i ye ta n'a cayara a tɛ tɛmɛ 50,000 kan e ka karamɔgɔw ɲininka an ba Fatumata a bi furu don min mɔgɔ 2 de ye a ka minɛnw ta bolo la hali u ma sɛgɛn a don ye Abubakari Sidiki sɔrɔ ye minɛnw ta don Abubakari ye ɲɛji bɔ a ɲɛna wallahi a don ko nin y'anw ka kiraba Ala kanu ɲɔgɔn diɲɛ dara cɛ min kama nin y'o denmuso kelen furu cogo ye o minɛ nin filɛ bolo kɔnɔ a don Abubakari ma s'a ɲɛji la wallahi an kana ɲinɛ nin kɔ e n'o tɛ ni seko don seko kuma bi fɔ kira ye Ala y'a fɔ cɛ min ma k'i bolo sin magan kuluba dɔ ma ko n'i bɛ nin fɛ min nin yɛlɛma ka kɛ sanu ye walima lulu ye k'a d'i ma n'i b'a fɛ kira ko ma se nin ma i b'a bila ka lahara kɔnɔ o denmuso taa cogo filɛ i n'a dɔn ko seko tɛ an k'an janto ninnu na kana ɲinɛ kɔ dɛ to k'i hakili jigin n'i bɛ waleya waleya kɛ e ka kira ta dɔ ɲininkali kɛ ta i k'i ta kɛ ten k'a lajɛ e kɔni tɛna kɛ kira ye nka Ala na fɛn dɔ k'e la o tɛ kɛ mɔgɔ tɔw la Ala ka hakili ɲuman d'a ma kira muso furula tan u ye furu nafolo ko kɛ u b'o la kira fana tilala k'a fɔ ciden ɲɛ a ko a ma ɲa fɔlɔ han a ko e ye nafolo kɔni bɔ mɔgɔ t'a kalama nka hali ni ne furula e furula k'i di ne ma an bɛ si so min kɔnɔ Ala m'o nɔgɔya ne ɲɛ an ka furuko in jɔ fɔlɔ Ala ka hakili ɲuman d'a ma kira ye nin fɔ ciden ye ciden taara ci fɔ Kadijatu ye a ko Mamadu ko siso t'a bolo anw fɛ yan ko kɔɲɔmuso bilayɔrɔ t'a bolo a ye ciden lasigi ko i bɛ taa f'a ye ko n'a bɛ sɔn ne yɛrɛ filɛ so min kɔnɔ kɔɲɔ bɛ bɔ nin kɔnɔ yan wa an bɛ to nin kɔnɔ yan a taara o fɔ kira ye kira ko ko n y'a mɛn ko ni Ala sɔnna n bɛ sɔn kɔɲɔmuso c'est à dire kɔɲɔ bɔtɔ filɛ muso yɛrɛ ka nafolo so jɔlen i n'a fɔ anw fɛ yan ni muso ye bâtiment walima étage jɔ ka sɔrɔ ka woro bɔ cɛ nɔfɛ e k'a bila o minɛn kɔnɔ i b'a faamu ka sɔrɔ k'a yɛlɛma fan dɔ in kan ka anw lajɛ fasi dɔ in na tan k'a sɔrɔ an bɛ ka ban ka kɔɲɔ yɛrɛ kɛ so dɔ kɔnɔ k'a so man ɲi kɔɲɔ bɛ ka bɔ a ma muso bɛ muruti kuma dɔw yɛrɛ la ko matila min sanna ko matila nafa ma tɛ o fana bɛ ka kɛ selilaw fana fɛ u ɲinɛna kira kɔ ni ɲinɛna kira kɔ wallahi i tɛ foyi la silamɛya kɔnɔ fɔ i bɛ ŋuɲɛ de fɛ ŋuɲɛ bɛ taa laban yɔrɔ jumɛn na sitana ka sira kana ɲinɛ i ka kira kɔ kira in ka bon diɲɛ kɔnɔ an filɛ ka fitinin minnu fɔ karamɔgɔw u bɛ tila ka n'a tɔ détailler nka i tɛna karamɔgɔ si sɔrɔ min bɛ se ka kira fɔ ka ban ale dɔnni danna Ala yɛrɛ dɔrɔn ma mɔgɔ ma sɔrɔ dugukolo kan min b'a dɔn ka s'a dan na n'i ye fitinin de y'a la o de la n'i mago bɛ tiɲɛ na n'i mago bɛ diɲɛ lafiya la hali n'i tɛ Ala fɛ n'i ye kira ladege i b'i ka diɲɛ labɔ kɛ lafiya la jango n'i bɛ Ala fɛ n'i ye silamɛ ye Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'i ye kira muso furu cogo ye muso min y'a ka nafolo bɔ ka a yɛrɛ furu ka tila ka a ka so di fana u bɛ si ye wa o don fana ale nasɔngɔ to sɔngɔ a bɛɛ de bɛ Kadijatu kan e ni muso in sɛgɛnna wallahi kabi yan i n'a dɔn kira bɔnna o kulonkɛ mɔgɔw tɛ Ala ka faamu jidi kira bɔnna o tɛ kulonkɛ mɔgɔ ye Kadijatu de tun bɛ a to n'a na bɛɛ tun bɛ bɔ o muso kelen de fɛ mais n'anw ye nasɔngɔ dafa ni mankan nana an bɛ kunnada misɛnnin daminɛ mais an ba Kadijatu ale ye nafolo bɔ ka so bɔ ka to ni na bɔ don kelen da kelen a ma kunnadali kɛ
n'anw ye cɛ sutura don min ni mangani fɔɲɔgɔn fitinin dɔ nana ko bi de sera bi de sera o de mɛnna anw bi selilaw de da ko bi sera mais ka jadu bi sera ale tun t'o dɔn o de kama belebelew bɔra la Fatumatu Zahra bɔra ale de la kira bɔnnaw ni mɔgɔ man kan ala ka hakili ɲuman d'a ma o la i janto kira la kana ɲinɛ a kɔ karamɔgɔw bɛ min fɔ a tɔmɔ u nɔfɛ kana sɔn a ka tɛmɛ i tulo kan kana tɛmɛ a ka tɛmɛ i hakili kan Kadijatu de tora ka kira balo kɔɲɔ bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ e b'a faamu min na u nana sigi yɛrɛ daminɛ sa kira de tun bɛ to ka bɔ ka taa kuluwo la ala bato la nin bɛɛ y'a sɔrɔ a ma kɛ kira ye fɔlɔ nabi ɲuman don a ma kɛ nabi ɲuman a ma kɛ kira a mɔgɔ gansanama don mais a ɲɛ bɛ fɛn dɔ la ala bɛ to ka na sugonkanw d'a la kitabu bɛ na n'o ye ko n'a sugora fɛn min na ni dugu jɛra o bɛ kɛ lakika ye siga t'o la fiyewu a ka wahayu daminɛna ten mɛlɛnkɛ tɛ jigin a kan nka sugo bɛ fɛn dɔw yira a la o la ale de tun bɛ bɔ ka taa ala bato la kulu la magantalaw ne ma se magan fɔlɔ nka magantala dɔw n'a y'a sɔrɔ u hakili b'a la kira yɛrɛ tun bɛ taa kuluwo min na magantala min yɛlɛ ka se yen o man ca dɛ walahi a yɔrɔ gɛlɛya fɛ ko mɔgɔ ala nɔfɛ anw bolo ko ala dama nɔfɛ k'a ma s'o ma yetaw man kan koyi kulu min kira tun bɛ taa ala bato kulu min na mɔgɔ si ka kɔrɔ n'i ko i bɛ yɛlɛ a la komi sisan de magankaw yɛrɛ ye sira in u y'a labɛn dɔɔnin ka yɛlɛli nɔgɔya nka hali o la mɔgɔ min bɛ yɛlɛ mɔgɔkɔrɔba la ɛri kelen kɔnɔ o man ca dɛ a taabagaw aw ka taabagaw ɲininka jango a kununama don bon kira tun bɛ yɛlɛ tuma min na dun o y'a sɔrɔ a bɛ degré de jumɛn na Kadijatu de tun bɛ dumuni labɛn ka di kira ma tile kelen tile fila dɔgɔkun kelen o ɲɔgɔnnaw kira bɛ taa o waati kɛ kuluwo kɔnɔ alabato la c'est à dire kabakoba de don muso e de jɔ mɛ ni to ni na ye cɛ a tɛ foyi la alabato kɔ anw fɛ yan o tɛ se ka kɛ o anw ka kira nɔnabila n y'a dɔn kira yɛrɛ y'o de fɔ ko diɲɛ dɔnnibagaw a dɔnnibaga ɲumanw k'o de ye nabi ɲumanw nɔnabila ye karamɔgɔ dɔ k'i sigi k'i sɛmɛ a muso la tan hali ni karamɔgɔkɛ taara voyage la tile damadɔ kɔfɛ a bɛ wele de ko malo b'an na hali ni dɔ bɛ muso kun min b'a yɛrɛ ta ka o dun sɔn yanni gatigi ka kɛnɛ sɔrɔ o man ca n'a banna a bɛ na a bɛ dɔ wɛrɛ labɛn ka d'a ma i n'a fɔ e b'a faamu min na basijalan ninnu dumuni minnu bɛ se ka mara a b'o dumuni qualitéw de labɛn ka d'a ma fo ka na kiraya s'a ma nabi ɲumanya ni kiraya de taara d'a ma o kuluwo in de kɔnɔ ye ala ka hakili ɲuman d'a ma o di don fana y'a dama kuma ye o don ma nɔgɔya wallahi c'est à dire n'i ye kira ka vie lajɛ n'i ma jateminɛ i tɛ se k'a ka bonya dɔn quoi a bɛ kɛ ziiri daka dama ye e bolo kira n'a ka belebeleba e ka kira boyi ta nin tɔrɔkɔ baara in k'i ka alimami ba walima i ka karamɔgɔkɛ ba bila a nɔ na o la i b'a dɔn ko b'a don an bɛ ala tanu ka barika da tanu bɛ ala subhanahu wa ta'ala ye ala min bɛ yen n'a ye nɛɛma kɛ a ka jɔn kan ni nɛɛma belebeleba ye n'a ye a bonya ni cidenya ye ka na diɲɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen ma hinɛ kosɔn an b'o ala in tanu k'a ɲin'a fɛ a k'an jidi a ye sɔnni min k'an ye ani bonya ka ala tanu masa min bɛ yen n'a y'an bonya ni silamɛya ye masa min bɛ yen n'a ye muso bonya silamɛya kɔnɔ bonyana min bɛ yen n'a a ka bon ka tila ka muso ka kɔɲɛ diinɛ kɔnɔ k'a kɔrɔta k'a hakɛ k'a d'a ma muso hakɛ silamɛya kɔnɔ ani jamakafo k'o d'a ma ka sariya k'a fɔ ma foyi tɛ min kan ka bato ni tiɲɛ hakɛka ye fo n'a kɛra ala subahana taala kelen ye ale de ye masa kelen ye jɛɲɔgɔn t'a la filanan t'a la fa t'a bolo den t'a bolo ba t'a bolo ala ni foyi tɛ kelen ye ka sariya k'a fɔ an kuntigi muhamadu ala ka jɔn don a ka ciden don a y'a sugandi a ka danfɛnw na
kisi ani nɛɛma ani barika ala k'o caya kan a n'a dunkɛ bɛɛ lajɛlen ani nabiɲuman bɛɛ lajɛlen ani ciden bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka diɲɛ a ka sahabaw ma a n'a jɛɲɔgɔn a n'a furumuso olu min ye mu'minu musow bamusow ye ani mɔgɔ o mɔgɔ ni tigɛra ala kira ka taa sira in kɔ ka taama a ka sira in na fo ka taa se diina ma diina dɔn ma n'o ye yawmal qiyamah dɔn ye kisila kisi min bɛ n'o ka ca o tɛmɛnen kɔfɛ ala ka jɔn jama cɛman a n'a musoman silamɛ cɛman a n'a musoman an ka sira Allah subhanahu wa ta'ala ye nin filɛ wasiya kumaw dɔ ye ka se ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma ani hali mɔgɔ mun tɛmɛna ka kɔ anw ɲɛ Allah subhanahu wa ta'ala a y'a fɔ a ka kuranɛ sanama in kɔnɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ Allah subhanahu wa ta'ala de ye fɛn min bɛ sankolo 7 in na ani fɛn min bɛ dugumakolo 7 in na ala ye wasiyu k'an ye k'a fɔ mɔgɔ mun bɛ yen ani maa mun tɛmɛna ka kɔ anw ɲɛ ni kitabu dir'u ma k'a fɔ an ka sira Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ n'an bɛɛ lajɛlen n'an jɛra ka kafiriya an ka dɔn Allah subhanahu wa ta'ala fɛn bɛ ala bolo min bɛ sankolo 7 in na ani dugumakolo 7 in wa an ka dɔn k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ale de ye masa ye masa min bɛ n'a karilen bɛ ka bɔ an bɛɛ lajɛlen ma ala de ye masa ye masa min bɛ n'o ye masa tanunen ye أيها الإخوة المؤمنون لا عجب أن يكثر الحديث عن المرأة فهي تمثيل نصف المجتمع أو تزيد وهي الأم والبنت والزوج والأخت هي قيمة الشمعاء وصخرة سماء إذا صلحت واستقامت تحطمت على أسوارها المنيعة مكائد الكائدين وهي النافذة الواسعة وبوابة مشروعة للفساد إذا خلص إليها المغردون أمر الله لهن بحسن العشرة في محكم التنزيل فقال وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا يا نبى المؤمنين جماعة مسلمان kabakote k'a fɔ silamɛya kɔnɔ baro ka caya muso kan i k'a dɔn k'a fɔ muso ale de ye jamo kafu tilancɛ ye walima a ka ca ka tɛmɛ tilancɛ kan dɔɔni muso de ye ba ye muso de ye denmuso ye muso de ye furumuso ye wa muso de ye balimamuso ye muso de ye farakuru ye farakuru min bɛ n'a a da nɔrɔlen don ni muso ɲana ka tilen fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ jɔ a jɔcogo la wa fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kisi ka bɔ juguw ka kɔ ma muso de ye finɛtiri ye finɛtiri min bɛ n'a a fɛrɛlen don muso de ye da fana ye da min bɛ yen ni sariya n'a a kan ka dɔn fɛn don n'a bɛ kɛ sababu ka tiɲɛni kɛ ni maa mun bɛ yen n'u bɛ banamini kɛ n'olu kisira ka bɔ a ma Allah subhanahu wa ta'ala a y'a yamariya k'an ka ɲumanya kɛ ni musow ye a ka kuranɛ sanama in kɔnɔ ala ko k'an ka musow an k'u deli ɲɔgɔnya ni ɲumanya ye n'an ye fɛn ye muso la fɛn min bɛ yen n'a a kɔnɛn don walima n'an ye muso ye k'a fɔ muso min bɛ yen n'a a kɔnɛn b'an ye k'a dɔ la fɛn dɔ bɛ yen i b'o kɔ ala bɛ tila k'i ka hɛrɛ don o fɛn kelen in na wa awsa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bihinna khaira ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye kɔnɔnajɛya kɛ ni musow ye hɛrɛ kow ye ala kira ko istawsu bin nisa'i khaira k'a ye kɔnɔnajɛya kɛ musow ye ni hɛrɛ kumaw ye wa nazala al-Qur'an al-Karim mu'alliyan sha'nahunna wa mu'akkadan huquqahunna Allah subhanahu wa ta'ala ka Qur'an sanman a jigina kono musow ka kɔɲɛ kɔrɔta o jigina Qur'an kono musow ka hakɛ ko gɛlɛya o nana Qur'an kono ina fa Allah subhanahu wa ta'ala fa Qur'an sanman kono fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'di surati al-Imran Allah subhanahu wa ta'ala ko alaye an ka wole kan
aya jabi kaba Allah subhanahu wa ta'ala ko ayanga wole kan jabi an kelen ko fe ka ala wole ala ko ate jonsi ka bara ata tinya iye bara minke na kera bara nyumanye kamina na akera chemanye walma akera musomanye ala ko kate mashika bara kele ka to tinya bal nazalat suratun kamila fil quran tahmilu ismahunna wa ta'aliju khadayahunna wa ma zalika kulluhu fahunna mawadun lil fitna obla qur'ana yere kono Allah subhanahu wa ta'ala ay soran dafalen jingi muso togola no e suratin nisa muso yere ka sora qur'ane kono soran dafale abika muso ka kiri bela jelembe a sora in kono ka farani bela jelenka muso ode ye placer na be ke fitna ye sigi yoro la walma na be ke fitna ye jama kafula wa awal fitnat bani israil kanat fi nisa an kado kafo bani israil ka musa cira mamuma balaw folo folo mimbe fitna folo folo mimbe na jingina oni nyonche ak sababu bora muso dela وقف النبي صلى الله عليه وسلم على أمته من النساء فقال ما تركت بعدي فتنة الضر على الرجال من النساء صحيح الجامع على كرة صلى الله عليه وسلم أكو على السرنا أمانتونك على تالين كفي أبسرا أمانتوني على كفي فتنة من بي أبسرا مني تورا من بي نو بي تشوسرو كابيبو مسو دلا لا عجب والحالة تلك أن يكثر الحديث عنهن وتوضح الصورة المتميزة التي حددها الشرع لهن كبكوتي لا حلالا كافو باروكا تشايا مسوكا والمكا مسوكا كو كا أباني كا فرنفاشيا dami me ni sharia muso bla odana alhamdulillahi rabbil alamin otmenen ko nga malmatu mun ye kene soro olu ye dakunya fla lase ala kira muhammad kishini ni mabaye aka jogo baw kan ana ka fsamantiyaw min soro lola nga je anga nyima daw fe balma islamew tanga nyini ni ko allah subhanahu wa ta'ala fe akanena aw kishi ka bo shaytane dangali toroma ambe allah ta'ala fo ka allah ta'ala barka jumanda amin nenga sigi ka allah ta'ala fo ka allah ta'ala barka da masami nale ka an kenaya nenga bidon jira anna masami nale ka an bosaluna nenga nyinen jira anna ambe ale allah ta'ala wala jumando ka solli ke aminata de an abdullahi de an abdul muttalib mode ka soli kaka muhammadul mustafa sallallahu alaihi wasallam ambi soli kaka anaka sodingo sanmo anaka sahaba nyumo ani mawo mami no tura ko ni nyuma yaye fogata se alkiyama duma ambal ma islamew anga bisigi oy alako an alakira ko sallallahu alaihi wasallam o yesigi kum belebele bay ni ya ansele ni kenen kanya bi masi maseya kina na ko werala ambela jele bolla kana ambe aljine de ngini ya rabbi alaka da ferani ambela jele kasega do aljine kono aljine soroli suruma o ye jumay o ye alakira koy mawo mami neki jija alakira kula abi surunye aljina ya rabbi alaka noya na ambada islame bela jelenye namboray ambi foli la se am bange ba sanu mawma am bange ba minu nulu kara anga nyala bo sababu ye ambi foli kuye kadugo kuye kadugo nyene ufe minu be balole ambi dugo ke shijani kenya ani lafiya alaka da anuma minu tanyale no ambi allah subhanahu wa ta'ala deli alaka alkiyama no yawye alaku dairo nema minu nyanko allah ta'ala ka hinana ya rabbi
ala ka dugukolo ala ka sumaw ye n'an bɔra an bɛ dugawu kɛ an ka nabaga bɛɛ lajɛlen ye maa o maa min sen y'a se nin kɛnɛ nɔrɔma kɛnɛ barikama in kan an ka foli bi bɛɛ lajɛlen ye fɛn min ma maaw natɔ sɔrɔ o kɔni u tatɔ sɔrɔ yarabi si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ni lafiya ala k'a da an n'u ma an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye yarabi jamana ala k'a kolo suma nin kɛnɛ ninnu ye dugawu jaabi kɛnɛw ye an filɛ kɛnɛ minnu kan n'i ye fɛn o fɛn min fɔ nin kɛnɛ in kan Allahu Taala b'a jaabi Allahu Taala ale ka ciba sanuma in kanu fo ka se kanu dan na kanu kɛra k'a ban pewu foyi t'a kɔfɛ tuguni n'a y'an diya an ka ciba in minɛ n'an bolo fila ye kisi a nɛɛma b'a ma n'a m'an diya an ka a to yen Allahu Taala yɛrɛ o yɛrɛ bɛ ka sɔli k'a kan o kuma anw ta ka dɔgɔ a la ciba sanuma sallallahu alaihi wasallam an filɛ ale ka kɛnɛ de kan n'an ye ka foli kɛ jamana na ka jamanatigiw fo ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ ala ka jamana in kolo suma an bɛ dugawu kɛ kin ye an bɛ kin min kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ kin ye ka dugawu kɛ kin dugutigiw n'a kintigiw ye ka dugawu kɛ alimamiw ye ka dugawu kɛ mujiniw ye ka dugawu kɛ misiri seliba bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu ɲini u fɛ ya rabbi si ani kɛnɛya labanko ɲuman ni lafiya ala k'a da n'u ma an balima silamɛw nin kɛnɛ in ye kɛnɛ nɔrɔman de ye kɛnɛ lafiyalenba kɛnɛ kasa dumanba nin kɛnɛ in ni ɲɔgɔnw de kama Allahu Taala bɛ diɲɛ to yen n'o tɛ masa Rahamani dɔɔni b'a ka diɲɛ don o don a ka diɲɛ wuli sɔgɔmada kelen nka nin kɛnɛ ninnu hɔrɔma kɔsɔn a b'a muɲu ka waati fɔlen kɔnɔ ya rabbi ala ka an kɛ ala dɔnba ye ala k'an kɛ alakira dɔnba ye sallallahu alaihi wasallam an balima silamɛw alakira kanu a ye ka nafa ɲɛ mɔgɔw ye maa o maa min filɛ nin kɛnɛ in kan yan a bɛɛ ye alakira kanubaw ye sallallahu alaihi wasallam hali n'a kanu fitinin tɔnna dusukun min na n'o ye ka mawludu ko mɛn a tulo la a tɛ se ka sigi a tɛ se ka jɔ a bɛ wuli k'a kɛnɛ sɛgɛrɛ ala n'a kanu fɛ an y'a kanu ye masa Rahamani yɛrɛ de fɛ o yɛrɛ de y'a kanu jira an na k'a bonya jira an na k'a kɔrɔta jira an na yan'a yɛrɛ bi bange ka na diɲɛ kɔnɔ Allahu Taala masa y'a tɔgɔ da k'a sɔrɔ a ma se diɲɛ na fɔlɔ ni k'a fɔ Aminata ye k'e bɛna garijɛgɛ den na e bɛna den sɔrɔ n'i ye den sɔrɔ i ka den tɔgɔ da Muhamadu k'a sɔrɔ a ma bange fɔlɔ o ye kanu dɔ ye o kuma na a ka kan anw fana k'a kanu a ka kan n'a ka kungo wulila sanga ni waati bɛɛ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an mana mawludu mɛn fan o fan fɛ ni se b'an ye ni ko wɛrɛ t'an na an ka kan an ka wuli an ka kɛnɛ sɛgɛrɛ bari dugawu jaabi kɛnɛw de don dugawu jaabi kɛnɛ don ni hamina b'i la ni Allahu Taala wele ni nin cɛba in ye Allahu Taala bɛ hamina in wuli k'a bɔ i kan o de kosɔn ko ad-du'a la yasudu ila samai wala yanzilu ala al-ardi hatta tusalli ala nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko maa si ka dugawu ti minɛ e ka taa jɔ ala dara ala a kɛ tan ala a kɛ tan ala a kɛ tan e yɛrɛ ni ala ni ɲɔgɔn cɛla k'i ka dugawu ti taa yɔrɔ si fo i ka taa jumɛn kɛ fo i ka sɔli le bila ɲɛfɛ ka sɔrɔ ka ala wele ni kana sɔli kɛ k'a datugu o kuma Allahu Taala bɛ sɔrɔ k'i ka dugawu jaabi ya rabbi ala k'an kɛ Muhamadu kanuba ye sallallahu alaihi wasallam o Muhamadu in a kanuna ka taa se degere ma boni mu to cɛba in ko n'o ye min ye ka kasida da a ko ale tora alakira tadoli fɛ ka to alakira tadoli fɛ ka to a mangutuli fɛ fo kana wuli kana yɛlɛ a ka bili sanfɛ ka taama ka bili sanfɛ a bɛ kan ka taama fo kana tɛmɛ bili kan fo kana se kankun ma fo ka tɛmɛ kankun kan a bɛ kan ka alakira tadu ka taa sallallahu alaihi wasallam a bɛ kan ka taa Allahu Taala yamaruya kɛ Allahu Taala masa a kɛlen don ka bɛɛ lajɛlen de bila i ka baara la adamadenw n'u ka baara jinɛw n'u ka baara mɛlɛkɛw n'u ka baara minnu dilen bɛ mɛlɛkɛw ma wa mɛlɛkɛ bɛɛ lajɛlen n'i ka baara don maa si jɛni si t'a la a ko fiɲɛ mɛlɛkɛ ma a ko ne ka cɛba in filɛ a bɛ kan ka ne ka Muhamadu ba in tando a bɔra bili sanfɛ k'a sɔrɔ a t'a kalama a bɛ tandoli la wa fiɲɛ
e ka jɔ a ye bili ye a ka taama e sanfɛ fo n'a taara jɔ kuma min na a tora tandoli la ka to tandoli la ka taa ka bɔ bili in sanfɛ a bɛ ka taa a bɛ taamana fiɲɛ de sanfɛ ka taa ni cɛ in kanu na dɛ ni maa min y'a kanu a kɛra i ma hɛrɛ ye ni maa min m'a kanu ayiwa e bolo sankolon bɔra yarabi a kanu tiɲɛtigi ala k'a nɔgɔya an ye an bɛ mawuludu kɛnɛ kan n'o ye bangeli ye an bɛ tɔgɔdali kɛnɛ kan a fila bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye k'a ta bira fo ka taa se san wɛrɛ ma a bɛɛ lajɛlen ye mawuludu ye an falakaw bɔra ka kuma sisan u bɔra ka kuma min fɔ ala ka an kɛ a mɛnbaa ye u ye ka ladilikan caman f'u ka wajulu kɔnɔna na ni mɔgɔ min ye ka a lamɛn ka ɲɛ ni k'a faamuya ni ala ka faamuya ye u ye ka fɛn minnu fɔ a ka kan an ka baara kɛ n'a ye a ka kan an ka baara kɛ n'a ye u ye ka an bila sira de ka sɔrɔ ka dayɛlɛ ka tile d'an ma ko anw ka don olu de ka dayɛlɛ anw ye u ye fɛn min fɔ sisan olu ye ladili de ka an ye cibaba in ka sallallahu alaihi wasallama a jogobaw kan a ka maaladoncogow kan a ka yaafaw kan a ka muɲuw kan a ka sabaliw kan u kumana an ye walisa an fana ka ladegeli kɛ n'an ma sa a ma an ka bama an ka ladege kɔni yarabi ala k'an kɛ yaafatigi ye k'an kɛ sabali jɔnw ye sabali de ka gɛlɛn sabali ka gɛlɛn dɛ yarabi ala k'an sɔn sabali caman na buna adamaden n'i ka sabali sɔrɔ i bɛ diɲɛ sɔrɔ i bɛ alikiyama sɔrɔ muhamadu sallallahu alaihi wasallam a jogoba dɔ tun ye sabali ye a jogoba dɔ tun ye muɲu ye ale de kun muɲulen don fo ka taa fɔ a muɲulen don a sabalilen don fo ka taa fɔ a sabalilen don a kun bɛ adamaden bɛɛ lajɛlen fɛ n'i y'a ni maa o maa min ye ɲɔgɔn fɛ i b'a fɔ ko a b'o de fɛ ka tɛmɛ nin kan n'i y'a ni maa o maa min ye ɲɔgɔn fɛ i b'a fɔ a bɛ nin de fɛ ka tɛmɛ nin kan k'a sɔrɔ a bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an ka to an k'o ladege n'an ye ka maaw ye an k'o mamadiya an k'o bɛrɛbɛrɛ o ye alakira jogoba dɔ ye sallallahu alaihi wasallam a y'a ka sahabaw kanu fo ka taa se kanu dan na u fana y'a kanu fo ka taa se kanu dan na muhamadu sallallahu alaihi wasallam a ka sahaba cɛ 4 o ye jɔnni ye abubakar umar usman ali karamallahu wajahu ni cɛ kunba 4 ninnu ka alakira kanu fɛ a taara se degere ma a bonyana dɛ seyidina umar ale ko cogo di a ka kanu kɔnɔna na a n'a ka alakira kanu kɔnɔna na a ko cogo di a ko man anfaqa dirhaman ala qira'ati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallama kana rafiqi fil janna o ye seyidina abubakar ka kumakan ye seyidina abubakar ye jɔn ye seyidina abubakar ale de ye rasulu dagawuli teri an yɛrɛ b'a fɔ diɲɛ na ko dagawuli ale de tun y'a dagawuli n'o ye abubakar ye abubakar sidiki abubakar tiɲɛtigi abubakar min na a fɔra ye don min na ko n kɛra kira ye ale de ko wallahi n darara tiɲɛ don alahu taala masa ye kelen ye e muhamadu y'a ka ciden ne y'a dɔn e ye fɛn dɔ ye k'a sɔrɔ i ma fɛn fɔ o ye seyidina abubakar ye o seyidina abubakar de ko a ko ni maa min ye ka dɔrɔmɛni 1 ta ni k'a nafa k'a to dɔrɔmɛ 1 yada an bolo yan bi dɔrɔmɛ ka dɔgɔ hali y'ale denmisɛnnin dɔ ma a bɛ banna bari a b'a f'i ye k'a tɛ foyi sɔrɔ o dɔrɔmɛni 1 ko n'i y'o ta k'a nafa k'a to ko ne ma nin di foyi kama ala kɛra kanu kɔ ko i na ale abubakar dɛ ko aw de bɛ taa kɛ ɲɔgɔn teri ye alijinɛ kɔnɔ a bɛ taa kɛ ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn ye alijinɛ kɔnɔ yarabi ala k'o nɔgɔya an n'an badala silamɛ bɛɛ lajɛlen ye wakala umar seyidina umar fana kuma na radiyallahu anhu seyidina umar ko cogo di ko man azama maulida nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahya al-islam ko ni mami ne ka mauludu bonye ka kɛ don belebele baye ka kɛ nisɔndiya don ye ka kɛ don ye don min ye don karamalen ye a ko k'i ye ka silamɛya de ɲɛnamaya k'e ye ka silamɛya ɲɛnamaya
وقال عثمان رضي الله عنه من أنفق درهما على قراءة مولد النبي صلى الله عليه وسلم فكأنما شهد غزوة بدر وهنين. سيدنا عثمان فنا بركة كما سيدنا عثمان عليكو تشودي كوني مامي درامين كلي نفقاتو شباكا مولودو نيانا ميال كوسو كوا بيكو منافو ايكا غزوة بدر كله عن أهدو كله كوا كركو اكمبو كله كنينغا جهادي ككافرو فقا كما أمبا دونينا كافو أمبي كنا فهمي كه على كراكورا كو perdre tala أمبي فهمو فهمي كه أمبي تا براجي بله بله بالي سرو أنيرنيه ماوين نيرو سرو على كرا كانونينا ما منو نو ويكو شيبك كافريالا وما سونغ توبي كلي نكلا كان نيرو باسرو تغني الله تعالى فافلالا او ما دو جوني ودي ابا لهبي فو الله تعالى كسران جيغا اتولا نو دي تبت يدا ابي لهب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامراته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. نعم صدق الله العظيم. او ابي لهب مامنا تشبا محمد صلى الله عليه وسلم نابا امنتا نابغنا الله نايكا تشبا محمد سورو ni aka jongeni jomsoni bolla kata ni ngata foye ko abalabi ibal make muso jigina ko ayan samamuna ko denche ko odun jarane ne bal make muso jigina denche e mina na fonye ni e bo jonya da be ni kan horanya e kata takbir Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd o mi flani don dola kira binake doko abbas ko de nana sugo aballa habira ko allah taala e ka kiyama fo cugo mina e fatu le tara allah taala soro cugo de ako femi fora aka jugunoy janebe tasuma ko aka jugu allah kallani cugo mina ginya kono ko aka jugu ngateme oka ko nga allah taala ntene shu wontene shu ciba bangena ntene minna nine ka nga jomso ka horoya on tenen kelena ala intene shu on tenen shu da allah taala na janeme tasuma ni ame ko tasuma be mo jini ngo ya mariya de ba maka jini ke ni jini ya mariya taraka boara abi ani jisuma be ke kili ntene shu on tenen shu allah taala bi janeme tasuma taka bone kan ni yembolongonde ndo ndakono mbina dumuni fe sugu be soro o bolongonde na ka du fuka tan kono fantena shu kono halinte fentene kle ka be men intene kle be na ka ba toro bi kura kura yan kan tuguni nga kamindo la janeme tasuma en kono kono ntena shu allah taala bi janeme tasuma taka boka oye atara fo e doro ki balmake muso jigina akonyi nga jomsu ka horonya o kuma kan kelen doro nunta ama tubi de ama ke islamé de ay ala kira tora fuka ta sa dana sallallahu alaihi wasallam nga allah taala yo bela jelen toyi aya nusorja ko keleni mi kede allah taala yeni ka asaray sango awmbi mbara san kalotan fla nanye moludu ko me fo yali yoro jeme ami boli kata nanya me yali ko ami boli kata nanya me yali ami boli moludu no fedi akoro kamadu wal saka kanye shini bodaye bari femi mi fo alkiyamaina aka juguno e karamo ko dati sika se fo ka se adana ni dumbo dondo femi bi surunye nemana femi bi surunye allah taala la femi bi isrunye ika masa taala ina o jumenye iti bolika o ko segere o de ko so ambela jele mi boli ninga o segere flani o la jeyndi kenaka no de alakira ko e kisin nema bay cheba minala ko ama qur'ane kono tuguni wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin aw masatala aw me muhammadu chikana jena foi kama fona kera hina de kana danfewnyi samem so ala kira chira hina de koso ina fombora ka di ma assistant chogayamina a chira hina de koso kana danfewnyi ala e cheba min bonye
a fɔra cɛba min ma lawlahu ma kulikat shamsun wala kamarun n'a kun tɛ kalo ti da ni cɛba in kun tɛ tile ti da o tuma ala ko k'a y'a ci fana ka na hinɛ de kɔsɔn danfɛnw ye kira dɔw cira maa kelen ma kira dɔw cira dugu kelen ma arasulu cira de kɛ fatan linnasi ka na danfɛn bɛɛ lajɛlen ma wa kira cira de ka na an lafiya yani alakira ka ci degun kun bɛ yen mɔgɔ laafulenw sɛgɛnnen don mɔgɔ fangatigi o kun bɛ bɛn laafulen kan silamɛmuso tɔɲɔnikɛlaw kun bɛ bɛn setigiw kan arasulu nana sɔrɔ nin bɛ yen o tuma alakira ko a nafa ti fɔ ka ban silamɛ bɛɛ kan ka alakira ko fɛti silamɛ bɛɛ kan ka kira ko nisɔndiya yira alakira yɛrɛ y'a ka bangeni kɛ a y'a kɛ cogo di i n'a fɔ an karamɔgɔw dɔw da tɛmɛna la sigiyɔrɔ in na ko alakira kun bɛ to ka ntɛnɛn sun sahabaw y'a ɲininka k'a bɛ to ka sun ntɛnɛn a ko ale bɛ ntɛnɛn sun ka ala barikada sabu ale bangena ntɛnɛn silamɛmuso nin ye dalilu belebele ye an bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya na mawuluduko la silamɛmuso ala ka kumakan ninnu k'an bɛɛ lajɛlen nafalan ye o tuma bɛɛ lajɛlen kan ka mawuludu kɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na musow silamɛmuso musow aw de ni mawuludukɛ ka kan walahi bɛɛ ka kan k'a kɛ nka anw de bolo wari ka kan ka don alakira ko la anw de farisogo ka kan ka doni an fɛ ka taa alakira ko la silamɛmusow anw de ka kan k'an ni di alakira ko la silamɛmuso n'an y'o kɛ dɔrɔn an y'an sen da sababa tɛmɛnenw sen da nɔ na malimatu bɔra k'a f'i ye mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min ni bɔra silamɛya nɔfɛ o de kɛra muso ye wa mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min limaniyara ka tugu alakira kɔ kisi ni nɛɛma b'a ye kafiru y'a galontigiya don min na mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min dara la ka limaniya ka tugu a kɔ o de kɛra furumuso ye n'o ye an ba Khadijatul Kubra ye ala k'an nafa ni musoba in hɔrɔma ye o tuma musow de ka kan ka mawuludu kɛ musow de ka kan ka alakira ko sankɔrɔta musow de ka kan k'u bolo fila don ala ko kɔrɔ musow de ka kan ka alakira a t'an bolo tuguni silamɛmusow a nana ni min ye n'o y'a ka kumakanbaw ye a nana belebele min d'a ma n'o ye ala subahanahu wa taala ka kumakanba ye n'o ye kuranul kɛrimi ye musow de ka kan k'u bolo duli nin kɔrɔ bɛɛ ka kan k'a minɛ ni bolo fila ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na k'a sata muso ala k'o kɛli nɔgɔya an ye silamɛmuso arasulu alayhi salatu wa salam a bɛna diɲɛ na don min na a y'a sɔrɔ musow bɛ degun kɔnɔ alakira bɛna diɲɛ na don min na a y'a sɔrɔ musow bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ a y'a sɔrɔ musow bɛ gɛlɛya kɔnɔ arasulu bɛna don min na diɲɛ na silamɛmusow ninnu gɛlɛyaw ninnu ka kan ka fɔ an ye mun ka sɔn anw ka se k'a dɔn k'a fɔ silamɛya nana hɛrɛ min di anw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na alakira ko ye hɛrɛ min lase anw ma an ka se k'o si dɔn n'o kɛra kuraji min b'an na belebeleba bɛ fara o kan silamɛmusow e k'a lajɛ ban ni kuraji tɛ dɔw nana yan k'a bɛ sɔgɔma anw ye dɔw sɔrɔ yan dɔw ye anw sɔrɔ yan ko ka bɔ ka t'i sigi wajulikɛyɔrɔ la alakira ko kɛnɛ kan ala ko ta alakira ko ta o kɛnɛ kan ka ɛri kelen kɛ ko o hɛrɛ ka bɔ i kan ka tɛmɛ diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn kan kuma tɛ mɔgɔ min sera ka tile a da la silamɛmuso ala k'a kɛ an n'aw ye baraji o ye fɛn ye fɛn min n'a ka kan ka kɛ o ye fɛn ye fɛn min n'an ka kan k'an cɛ siri nin na an kana da mawuludu dɔrɔn ma dɛ hali ni mawuludu kɛnɛ wulila an ka to ka kɛnɛw organiser an ka so ka wajulikɛla wele a kana wajuli k'an ye k'a kɛ ka ala barikada k'a kɛ ka alakira waleɲuman dɔn a nana ka na an bɔ tɔɔrɔ min na a nana ka na an bɔ gɛlɛya min na silamɛmuso ka o kɛ ka rasulu alayhi salatu wasalam k'a kɛ k'a barikada k'a kɛ k'a waleɲuman dɔn alakira bɛna diɲɛ na don min na silamɛmuso kafiru kun b'a fɔ ko muso ti foyi ye silamɛmuso muso kun sen ti foyi la ko muso ti foyi ye muso kun ti fɛn jatelen ye silamɛmuso kira bɛna don min na siya dɔw kun bɛ yen n ko olu kun b'a fɔ ko muso tɛ foyi ye ko olu kun bɛ muso tɔɔrɔ ka gɛlɛya yira muso la k'a fɔ ko muso ti mɔgɔninfin ye koyi ko bagan de don ko adamaden tɛ nin kun bɛ yen nin gɛlɛya kun bɛ musow kan yanni alakira ka ci kisi ni nɛɛma bɛ alakira ye n'an ye cɛba in tɔgɔ fɔ a ye sɔlatu k'a kan ko jamakulu saba tɛ ale kira ɲɛda ye alikiyama don jamakulu saba in ti don ale kira ka soronɛni jama na a tɔgɔ fɔra e min kɔrɔ n'i ma kun k'i da de i ma sɔlatu k'a kan ne bɔra ka dɔ f'i ye sɔli nafa la dɛ ne ye fitinini de tɔmɔ caman ba cɛla ka d'i ma ko tigilamɔgɔ tɛ ale kira ɲɛda ye wa i ti don ale ka soronɛni jama na ala k'an kisi ka bɔ o ma bangebaga fila dangaden k'o tɛ ale kira ɲɛda ye
wa oti do ale kira ka sorneni jamana ala ko kale alama fuda ko danga dende fuye ya rabbi ala kana danga dembwana o de la ngantimna ja rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina qurata ayunin wajalna lil muttaqina imaman ne qur'ana aya de ne do de dija ika farda duru ko fe to ikani do woni kala ala be dem boyla mun be sirala nye ala bina mo de on dima ka tloma sama o dima juru ya fon fen bi bo ela u be ke ala nye siranye lawye u be ke ala bato lawye u be ke do de on islam so ala kana danga dembwana ala ka mbona bela jelin la kana jama kulu sabana ala kira ko ko munun ti do ala kira ka sorona ni jamana o e joy stamem so ko o de mogoye mogo mi banka ala kira ka sunna bara ko kira ka fa furum so ye ka fa dem so ye ko rasulu ka fa mu'minim so ye ku kana bo kene ma jahil so bo chugula ne balmam so e ma e ko ka fa mu'minim so ye kana so ni menin ko fe ife kana bo kene ma jahil so bo chugula ko al mar'atu kulluha awra ma adal wajha wal kafaini ko muso yoro bela jele lebuye fona bora muso nyeda na la anatege furafla no te ka yoro be lebuye nin kuma ka imeni ko fe ife kana son fiew ka bo kenema ka soro ima sutura e wajibe muso bela jelenka kana sutura talida sanga bondama kana da misiri kononama kana dan wajuli ke roma kana dan saraka bo rowla ma ijija itato ika bara yorola islam muso de ini jahil muso ka don ka bonyogona itato ika nasana yete la sigi muso de ijija ini jahil muso ka don ka bonyogona muso ka bonye na ka karama o de bi sutura la o de bi hijabu la ya rabbi ala ka tali nogoyanye ala kana shetana sana o kira ban kisi nema bai abina jiena domina ala ba ci ka ke kira e kana domina islam muso ya soro shia do kumbe ko yahudiya o yahudiya nunde olu fana kumi muso toro olu ka muso toro choko kuye mune ko yahudiya nunu ni muso kun bolo dona jila aketo bi kuma kerafe ubi muso imbo dugu kono ini mati sigi langelenga ini ma bolo ti do dumini minangele ngono ini mati mi jiflengele na ubi muso intaka bona e dugu kono kata muso blafo dugu sodala fika sania ni ma sania itina so ni wiye gelea yana ala kiraka chi kisi nema bai arasulu chile alayhi salatu wasalam nunu ngba fa ko muso e nogode ko muso e sofede kira chile ko muso ti nogoye muso ti sofe abini lahala ina wati mina ati do misiri kono ni bini lahala ina ibolo bi dila wati mina ne balmam so iti do misiri kono iti do ala ka sokono e mi meni lahala la ite do ala ka sokono muso mi bangine nkurado ama saniya folo ale ti do ala ka sokono e ti do misiri kono haida tigi bi chogo mi o tigla moko fana bite iti maga qur'ana kemilula ibi lahala nunu na wati mina o lahala kelon konnana musoyi sunani fardati teme ana furu nyogo ni nyogonche islam so o kuma islam ya de nana kana odama o kuma ko muso aka ni wati nunu jate mine aki sembo ni ko nuna na bin lahala ula ngani ni lahala itemena muso ani mogo to bela jele kele alhamdulillahi rabbil alamin ambaden tebe shirif la lajiba maliko na maliko kan korfo damna na anya jira la kafo ambe bamako kinami mewele ko morbabu la dado sangosa alsama musobba munumbe morbabu ko fe bi faranyo khala kiraba muhammad kishini na mabaye akabangi ni nyana maya nyina olla dala klena ka ben novembre kaloma samba fla ani mugani fla min sorla mbolo kena kono ka jira awla ode tunyeni kawfo ka wala mandon sanga an wati bela jelena au kanyama dalila kanyina ala fe sanchama mauludu ala ko jira nene au bela jelena ala kiraba ala ka do an shiwula ala ka do an gasorawla wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah كأنهم هربا أبدال أبراهات أو عسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسيه ببطنهما نبذ المسبيه من أخشاء ملتقيم مولاي صل وسلم دائما أبدا